alakirana ni kafiri yaro mai kafiri so fen fora ko bo kafiru soro bi soro alqiyama kana masi alqiyama sanga masi o bi soro para ngan jandwan yere la ngan jandwan dala kuma na ngan chikodo o alabini foddo mina fora munu ye luka kandu fuga na sibbi ma qur'ani nyoma yedu kulo koka nata akelella o de ngan no gabe musailima tu kadhabu ya ka nabi mangalon tikeke uyayi ni ngako kuma yali wahabi bijigi ira ka wa ko munu bijige ka kuma ka munu fo kuma do be kitabu do kono ashit ga kala be yele ko kuma musailima tu chesri ka kuma munu ndila ka fo kulu ye alera ka qur'ana ayo yo ko hayu jigina leka kuma jumla kelingeli do be kitabu kono ma yere tiyere blaw walla ko yele ko kuma wudi alek nya amiri ko abna qur'ana yona di sip o mamunu yu be o baka ka ba alkirati sallallahu alaihi wasallam ka fa ku bi munafasa ke woni qur'ana ce ku bi nani kuma mina kasru wal mina bome yon fe mo ko ya muhawala wana tahaddina na mo ko ya muhawala de amma ma ya muhawala no tlala talabenna ni qur'ane kala na o takire fe o jigi bitige o jigi bi kari o tabike yela ko kuma qur'ane ko ayru ya bala ni kuma foi tekile hal ni qur'ane ayat do sibina balaga kitabu kono wal manhaw kitabu kono nahaw kitabu ni balaga kitabu ni sarf kitabu ni lugha gafew we arab kaire kala gafew de ka arab kaire kala ka dugu nyew donc a fo ci nyuma ndo nga unata be o arab kangalan kitabu dunu ni itoru kalan na page la ni na se qur'ana aya kilima dono ba surani kuma to yin shite kili u sebe tugo tekili u koro tekili u kalan tugo tekili wa qur'ane ala kuma kanya bi dangena maya kan no bola na ta'thiru fi nufus وفي القلوب هل ما من انت عرب كم انغني واتي لبن يرى لو جامن شريرا ما من القران لما كاني ما تو تكلي وتجربه فنكرا انغني واتي مثلا كان عرب كان ورا كلام ماي ما من مدلك قران ما بوبا بولا tabulu werawni dine werawni kafiri jamana wala kaba alaka da ata qur'ana ko kalama kanna karab kan do kala ay ko nin lame ayo lame ka qur'ana do fana kala ay ko aflabe chugodi o mo fon yo lame nana hakli be nyove o be ko qur'ana ni kuma do tekli ka suruti arab kan mede o yini ngara ko muna ko kuma do yere de ni arab kan do tekli kwa abi no blado ke adama de la ningi farkan jice min ba jira ka fo ko adama din mate ala bi dhikrillah tatma'innu alqulub fa ayna tadhhabun in huwa illa dhikrun lil alamin qur'ana yafuru baga fede ni bana na ibani yere la ibani ka kitabula opmana angan chesri ala ya ambu ya nini kitabu mi foi mambu katemaka kalan fen foi mambu katemaka kawe qur'ana na fobbi ba ma ya bunya ala yo bunya ba ma yi adoya ala yo beke mani ko ben na shika be halaki ma ma ba ire kalama halni kafiridu ate joma ya ka qur'ana na ata lagushi te ngwara dala kon bisika bana kadaka alika botala to kafiri ire fura dama yudi kafiru buka entre dama di nofe wi jien de ta comme amna sama ayala sahalatin be jien ko de uba ala la ente ya donc shido mangalo ntige o mana ko qur'ani aya jigi ka jigini rere la koy fasbir sabali li hukmi rabbika imaka kiri qoro ma chama fanna dongo alaka kiru anga sabalu lu qoro mi la tike srayo mi sharia kiriyo anga sabali abeka ay min famu amma min famu ay min gundon amma min gundon min daranji misrafi andla chugolo mi nani dunga matanyo veo anga sabalaka sabali koroy hal ni fe min mandila ngai ka sabalaka
fasbir ay kuma nyeshi alkramanga ambe de damaka kana sallallahu alaihi wasallam ko fasbir muhammad e ka sabali li hukmi rabbika imaka kiri sabali uka alaka kiri ya tafsiru kala ko flado akalla tike kiru kwaye alakira ya murka ka sabali uka ni alakiri la mina chuko mina kwa alakira ka sabali uka nan maoma mana tuko no fe obeda makakan ya murka ina o kofe alaka sharia kiru fana anga sabali ulu fana ka alaka kiru anga sabali ulu ka anga hakilla wara ujira wakirafi anga na fo bambe kiru wara ye ko cenka ikatema ala taka hal na mata nji misraf bada wala adama de dila chugula alaka ya maruka ndo binda idla chugo inni ba konga ibi ni karaba ka jenaye ka jaye ka bama aha wala yo sida adama de ma ode ikhtiyaru sukandi li sede yo ya ala yo di adama de aha don go yengalo ah ngo sukandi li ne ba to yo fura kuna mami fura mandi yo nga kene ya kadi ka tabaka banaka koye ka teme fura kuna yaka bana bi inni karaba ka fura kuna ma sigi dala ki inya wala na iba fo ki bege ga fendma bana sharia bar do de beti iba abbe ma jaku ya dela ka ni de kolo ka swama ka son kuina ka son kui e ba ala yo de fo ko qad aflaha man زكاها وقد خاب من دساها كما دك شرا ما ين يرسل يا رب لك انفرا مكوكا ما من سركا نسانيا نيكا يرا سبوكني نيكا دون لبتو ني ما من سركا نسانيا كبولا كا كورو كا على جين او كي ايركا جين كا على بمين في كا ايركو في كي نيكولو كاكي akonga ma de bone nasa ma buluna ngulum bora da saha ma mi ya nito adla chugo imbulo ka nito adunga bulo ka nito adajuru bulo ni dunga labatulo kudu bone na ala kana nyula wala tuti' minhum aziman ko kana tujuru mutoshino fen minjala aw kafura wal makafiri ma ala susulat tiboni flado la kele ngono mamunu mogo te jurumu kola obisu abema ani kafiru mamunu kafiri ara alama ka alaka nema fitr waliya kwa ngana tuguni flashi no fe ni shubu ko nyina mabisra a fo ko kira kada tugu jurumu tono ma kira kangar de bidda kira ko ebitu e ga tugu no fe ha kangar bidda kira ko kada tugu kafiru no fe kasra de ma ke ga tugu no ambo kafiri dege mina bi foi ma ahalaki note illa man rahimallah fa ani ala hina namam kafiru de ko gada en katama islam da maka an jama beti yaye ma mala islam en mate bislamos la me ale tiria ko kenyo akanu nyon agindo fo nyon o shite islamé o shite mu'mini mais ba rek kameti no bon no jago ke tiraw dama de mani on je no ne ni kar saga bo saga ne bonga fuika vraiment adama dia jow dama ne ki islam yu may de islam yu mom de souvent de ko luki jenyo e malik ngo kono fon e ni tara ko kono gibi sinaw de nyon no fe ni woro yu nyon no fe bi saw yu nyon no fe bi ngo wulu yu nyon no fe sino bitu waraw no islamé etitu islamé no fe etitu islamé yorowda etaro islamé tayrowi edi tukumbe kafiru ni ko Omar bin Abdul Aziz alika khalifa mana uye gerendo mo mine kana nuye e katolika fochugo min famu baruda do mo oyulu mine kana nuye ku mine na do midina ngamunu yu mine kana olu yere de ko awa kabiri kele ni nje ndala de ale shune yere kundo Umar ko aya damne shune yere la ay tagubla shune inde folo kuna ay ganya damne wala ku ko Umar kun dala ko
o kɔni bɛ u fɛ baro la yen tɛ o kun t'a la dɛ a sunnen yɛrɛ don tiɲɛ na seereyaw b'an bolo k'a sunnen don Umaru ko a y'a daminɛ a ko aw b'a mɛn Ala ko n'i y'i sigi kafiri fɛ a b'a cogoba kafiriya la a bɛ Ala lagosi a bɛ Ala kɛra lagosi innakum idan mithluhum o kuma in kɔni na i n'a bɛɛ ye kelen ni min b'a sɔrɔ o b'i sɔrɔ dɛ maa o maa ne de bɛ k'i kolokolo so bon gɛrɛnw ni so journal kalan gɛrɛnw ni jajugu filɛ gɛrɛnw ni dulɔmi gɛrɛnw ni Ala nɛni gɛrɛnw ni Ala sɔsɔ gɛrɛnw e barokɛyɔrɔ bɛɛ de y'o ye maa lankolonfɛ jɛ de ka di e ye o de bɛ nisɔndiya ni Ala ko a bɛ dimi kɔrɔ don min na min b'u sɔrɔ o don o b'i yɛrɛ sɔrɔ dɛ wa n'i ma farati i bɛ tugu o nɔfɛ dɛ ka Ala ka adamaden da adamaden ka teli ka sira de bila ka tugu tiɲɛni nɔfɛ ka tɛmɛ tiɲɛnikɛla ka sira bila ka tugu ɲuman nɔfɛ e kelen don olu ye jama ye e ta man di ni ye olu ta ka di ni ye e dɛmɛɲɔgɔn man ca olu dɛmɛɲɔgɔn bɛ fa bɛɛ fɛ e ta man di olu ta ka di o tuma i t'i cogo dɔn ti boli n'i ka diinɛ ye fafirru ila Allah boli n'i ka diinɛ ye an b'o waati de la o de y'a to a bɛ f'i ye n'i tuubira ka bɔ ko min na m'a fɔ i ni maa minnu bɛ kojugu kɛ k'i tɛ k'u wele dɛ n'i yɛrɛ y'a dɔn k'i da bɛ bufinw la ka to ka gɛrɛ u la tuma dɔw k'u nege ka segin ka i hɛrɛ min sɔrɔ u ka o ɲɔgɔnna sɔrɔ sariya t'i bali o la dɛ nka ka tɛmɛ n'u u sira bɔli ye i dun t'u wele ka na Ala ma i ka laɲini tɛ tuubi ye fo dɔrɔn alɛ ne kɔni bɛ n ka silamɛya kɛ nka n tɛ baroda bila n tɛ fara ninnu na n'u bɛ taa i ka tuubi ma ɲɛ fɔlɔ dɛ ne ma da la n'i bɛ sabati e ma ye cɛ min n'a ye maa 100 dafa karamɔgɔ min ko a ka tuubi o ko a ka bɔ a ka kojugu kɛ yɔrɔ dugukolo la ko a ka taa yɔrɔ wɛrɛ a yɔrɔ dɔ f'a ye ko a ka taa ko alabatolaw bɛ yen ko a ka taa fara u kan ka alabato kɔrɔ de bɛ kuma in na a kɔrɔ de ye k'i sen bɔ kafiriya la i k'i sen bɔ i kafiriya kɛɲɔgɔnw sen na i dɔnna ni kafiriya ye fa min fɛ yen bila k'a yɔrɔ ɲuman na k'a dɛmɛbaw ɲini yɛrɛ la k'a ko kɛ ɲɔgɔn ɲini yɛrɛ la a b'a adamaden dɛmɛ a ka tubi la dɛ n'i ye dulɔ bila fara dulɔminɛw na n'i ye juin bila fara juinminɛw na n'i ye sigɛrɛti bila i sen bɔ sigɛrɛti minɛw sen na e jɔn o la yɔrɔ n'i ye sigɛrɛti fɔ mɔgɔw bɛ jɔn o la de parce que dulɔ ni juin ye jamana labɔ mɔgɔ sigɛrɛti minɛ an k'an sen b'o i sen b'u sen na hakili ko sigɛrɛti minɛ ye maa dalumaya maa daluma tɛ foro daminɛ ye waa bɔ maa bɛɛ bɛ daminɛ ten i bɛ maa o maa na juin min na a daminɛ sigɛrɛti la i bɛ maa o maa na dulɔ min na a bɛɛ y'a daminɛ nesikafe lagalagatɔya dilan k'a dilan k'a fin k'a kunnaya walima ka te sɛki wuli k'a min sukaro tɛ k'a la a b'a daminɛ o de la wa ala ko dɔw bɛ ɲɔgɔn wolo dɔɔnin dɔɔnin e te min sera sukaro tɛ k'a la e ka kɛnɛ e m'an sɔrɔ te min na i y'a mɛn te sukaro tɛ n'o tɛ n ko jiri furabulu sukaro kɛ te la i k'a min negela dama don sukaro k'a la to ka fɛn kunnamaw min fo ka taa dulɔ nege jigin la a dabila ni sotarama parantiw ni chauffeur bɛ Nescafé cɛjugu min na folo kana kɛrɛda fɛ dɔrɔn ko verre kelen di yan a bɛ t'o la ten Nescafé t'a ɲɛ a laban bɛ don dulɔ min na Ibnul Qayyim y'o de fɔ a ka gafe kɔnɔ a ko ala kutaw bɛ ɲɔgɔn sama bi sama dɔɔnin dɔɔnin de i jɔnna min na n'i tor'o kan o t'i bɔ bilen dɛ a bɛ komi n'a fɔ n b'a fɔ fɛn min ma dɔrɔguma fɛn ninnu filɛ kuma dɔ la n'i tora dɔ kan n'a fanga ka dɔgɔ n'a sera hakɛ dɔ la o tɛ foyi ɲɛ i ye f'i ka dɔ fara dosi kan o bɛ cogo min na ala kuta de bɛ ten o de y'a to a bɛ fɔ fabaadir bitawba i teliya tuubi fɛ kana to kojugu ka jo i la kana to kojugu ka dɔ k'i sama ka taa a kɔrɔkɛ ma kojugu de bɛ ten n'i ye kojugu dɔ daminɛ n'i ma tuubi ka segin i kɔ a bɛ taa n'i ye dɔ ma min ka kunbaw ye n'i mɛnna o kan o fana bɛ taa n'i ye dɔ ma min ka kunbaw ye i bɛ to e tun bɛ sɔgiraw de kɛ nin ye jurumuko misɛnninw ye i bɛ to o la ten i bɛ jurumuko baw kɛ jurumukoba de bɛna jo i la i laban bɛ kɛ kafiri ye
okay bike kafiri kabibi yada malasa ko tauhidu da ya bayani da ya ba laba halu tauhidu yare abin cin gudu ala kan ci kan واذكر اسم ربك بكرة وأصيلا واذكر اسم ربك إكيما تغفوكي مكسم بكرة وأصيلا سقومني ولا أبنا أقرأي كوالا مانغا كسمة تلفها أقرأي كوالا مانغا كسمة دقوت لفها لا تفسير كلا وكوكو ni shegen adama de ba fam na fora ko ni ngoinge so mani bla ko de ki ka ke kudai kar sai ale kon men naw so mani bla ale kon men naw ko ko in keli ka chafe abe ko chaya de yini halno ya shiro al azkaru fi as-sabah wal masa wa yawati kerengerele fla wati kerengerele fla mina ala kusma daraja ka bukate me wati toka to chede على كسمة سوما أني ولا كليب دمنة سوما ده دمنة أني كليب بما واتي فلاي على كسمة واتي كرنجرلي وينغا كم ينكرته كو نو واتي فلا برا لا كو على كسمة ما ينفع كلا كأقرأ ده كو على كسمة كم بيت بكرة وأصيلا سوما نولا وعلى كسمة سوما نولا كأقرأ على كسمة واتي بكم مؤمنون دومنو ده القرآن يودفو الذين يذكرون الله قياما وقعودا وعلى جنوبهم مؤمنوا على كسمة قياما وجلي وقعودا أنو سجلي وعلى جنوبهم أنو دلي هذا ما دي بني زبادي نيون جو نتي جدلون أيني سجي دا بني دا جوبه هذا ما دي بني زبادي نيون جو أوكي تقولتي هذا ما دي أنا نزبا كده وكيك على كسمة نلا على سبب بلا da tu bono mbofo ti kimara barawato kamen siga sigin siga jon siga da kwa o foka tu chukuma ya tuti anyata chukorete yo opara ko ala kusma kuma bede foto ko ala kusma mino fara fara ko selibi do akono as-salawatul khams sil fardaduru seli fana ya ala kusma de koy aqimis salat li dhikri sili ala kusma wala qurata li wera de ko awne ko mana da ala kusma mununke sogoma dafe alkira sallallahu alaihi wasallam akma ala kusma kamunun fo sogoma aka kansa islamu kanin do kalanka do fo sade amana fajiri silti we tabane foite buluka ke ala kusma kan foite bulu bi min fo sogoma dafe yere kal fa'ala maka herawina ala alkira sallallahu alaihi wasallam azkaru bi fi as-salah abeka cham wain kitabu tuki do ya sida ka cham wain do mu kwambo abe ala kusman min fo fajiri kofe min takeli ala baba do ke fajiri seli kofe do e halika da qul walau shin zaba muawwidatayn shin zaba farad qul huwa allah shin saba saba qul a'udhu bi rabbil falaq shin saba saba qul a'udhu bi rabbin nas shin saba saba ka ayatul kursi kala ani ala bin majamu sogomada ni duguje kamunu ye kulu foka faroka nunu ye ma adu bi to ko mo vonu na tanganati aka giro ne blendo de ne blendo sogomada feni nunu nge ka de tichife katleki bu eyo hu yere bon fui nam bede be yere lati anga dugu may de wallahi dawal dugu anga mo beta anga barada beta ere fe ba to adama de ala ba adama de kolosi eta shiki aforani nana fajire da sili folo jama fe o iblali ala ka tanga kono ya adama tangay silji o yetanga nay ame ni ala kusma munun galan sogoma ebi yere mala so abe yana ko do de be da do minga sakate me kula auzu bi rabbin nas bi rabbil falaq o da de be du ko ko do de be na tangana do la minga bo ala kuma kai adama de yere la tula besra toro ko kana soro o toro ko infion fe na besra onye ala kira de kumbela do di ama
nyana maya la jarabi ko munu nyaada ma di bisraw ye ko mi la foni kele kele bisra misil na tonye o anti misil wa ala yulude di ama ka kiran de ka kiras di angala am bisra fon fen ko tu ni nyejugu ni dabal jugu ni nda shidon ko ni ndo numbo bede ni nana fajiri sili katla fajiri silla ka dugo kumba badama do be halli masigam se manunum bedon anfle ka munun ho lu tigan guru la kumba bawi ni o kumba badama doke bismillahi alladhi la yadurru ma'a ismihi shay'un fil ardi wala fis samaa wa huwa as-sami'ul 'alim bismillahi alladhi la yadurru ma'a ismihi shay'un fil ardi wala fis samaa wa huwa as-sami'ul 'alim ibo sabake حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم إبو ولف لنجي ومن يتوكل على الله فهو حسبه أليس الله بكاف عبده بلى إما القرآن يقول نوبولا كوني على كوابي جون كولو شيفويتكي سوركي تو على كتنغاكونا ngani ala yi labla fuitiki koloshi ara yatala fama mbito yani ke fama mun mbito yani kani danzagula mun mbito yani ke okmana je dungo do dobu bulo kalwala je dungo do soma do be furaji kula ay munyewi ayu bali kasula dona ayu bali jela tike balaw kujmeina adununi munje ala ba adama de tangani ko ba munu yambe ka ango do lu dila kasro ka kalu kunu ladla anyre o furada do ga dia de ni di jiridli ke ki ko de ya ke ni jiridli ba nye e psigatga ha etarat ga jiridli matga wa tawakkal ala al-hayy alladhi la yamut manak adama de bi semeni minge ala kusmana adama de ba ala kufoli minge ibe baraji soro kili aflana ala kusmain bede adama dugo wiye ka nyeshi erama abaraji kofi wani ba kere minga bube kana ala kusmai reke ko ala bitanga daro bina buya ya klima ake ka ala jeyini oti bali tanganina de obe dole farika barajma darajaka kan nganya sirika ala kusma ala yere jeyini ni kama obe dofara idarajaka ala yoro en même temps ala kusma be ke tangani mi iye atobali okay avec shekli kile no fly bet zola de discours yaw jesli ala kusma be funa fara kwa bininge wa jela ma de kata nga tuma la harala ma ba ala jeni ni de kabwa be fana ko ala kirama kaka ala kusma shugo mani wala wazkur isma rabbika bukratan wa asila iflayta ala kusma shugo mai ta kusma wala ala kusma shugo ma be damne fajiri seli kola kata se fotile korota lima o ni ye wati buluda wala wati fana temenika iti balala de fuka ta se seli fana ma ake ala de fon seri masay ala de fama minga dayele ledo yina naka ke ba ka ala kusma watu e ka damne fajiri ko fe kasi 9h wal ma 8h dundo yina na wali sunaita hey e 11h soro wake e midi soro wake hal ni yeseli fana seli no asori ma ke ni hakili jigina na kuma ake nima ake watif samandia ni mo soro ida ala kusma samandia so amma wala da fa ala kusma e ka damne lazara mana jigi lazara ko fe fuka tasi tile benima o fana be wala fa ala kusma watu watif la ala kusma daraja qorota be ala yoro nota ala bu kusma wati bela wa ala kusma wati be da makakala akadi ala yi wati be wa ala kusma de fin ale de bato mi ale balla manjale ba foti be kuma do la be kuma fo ka boda dobla ba sure hakili makudo yi obeyi
ningwa balla man tawi me madola ana ma dit siga selifu galla ben doke o ta ala kusmana itsiga shunke fi galla ben doke o ta ala kusmana ala kusma nasra alla dabu bedda fambe o be dode fara saraka masalan bam ya ala kusma ke ga selji to ala o daraja ka bukate min selji ndaya ke nga selji tenati dunya ala kusma ci ati balala janaba no bena o ti balka ala kusma ni ma fam fana he ki tu seka bo vraiment ala ka buma fi kan sigide ka kolo sita ki laba kama a imadina fam de ala de ko ala de kusma seka ya rambe singa ko do jatim neti an yere feti ko ya ko ni jemai dina fam baliya de ba ibana do tamato ite abala kusma na sida baka tasbihu ka baka tahlilu ka meceni fana sa abala kusma rabbi atuni fere la illa bena ki sigi ede ma fam تعالى كودي كم مؤمنون كوجو بوسيكا وبالا كسمدا وسيلي بالا ودالي بالا فانا على كسمه بسيكاكي لا حاله يبلا فنو يا سورو شري حاله من بالي كوم نافو نيغي غوننا يورو نغوليو شري با على كسمه بالي يورو مننا على يرت تو سانيا جرا كما على تو سانيا كما كا على تو بالي كا فور لا نا ايرو مانچا دي امانچا hali nyege fle ala te kusma ki to nyege kononga idundo ba kusmo nakira angala wono bismillah allahumma inni a'udhu bika min al-khubuthi wal khaba'ith kala kira ko fo na bidul nyege la na boto do fo ghufranak ubi alhamdulillah alladhi a'afani wa adhhaba 'anni al-adha wa hanabi o ye idundo ni boto na amma yibe no ko yera la kuma mina ala to bisaniya kabo uma afol bisaniya kabo no na yono borala fala haraj ala bzuga kusma tugo bel ala hala bel kuma bel hali muso balle do sella kuma mina uma bala ala kusma na kuma muso ku janto fala wala sa ujira mina wati mina kwa sega o wati ta'widu ka dosro ka blawno wati mun no tsiga seli o wati lo tsiga ala kusma muso ku janto ومن الليل فاسجد له وسبحه ليلا طويلا ومن الليل فاسجد له كو شوف فنايك سجودك عليه انت فرد سلكو كما ندي مبي نافلو دي ني بام كو على باتو تا ني يبي فولا امبلين فون فنا انت فرد وريكوي in bede adama de bi yere mashu alala ni baran mamun wa bekki a benye shit gan ngurul la kumba bayre de ma nuya alakere ko ni sallallahu alaihi wasallam na yon nege ko ni dugo kan ko ya bani ala ko min da kan yo misilbli wa innaka la ala khuluqin azim ko fara alakere de ma sallallahu alaihi wasallam na o silla fuka sefu wa umma sebe fenshi hali munafiqu mo sebe ka fa ko ala kira de yisiga ka so o ay ta sili ko bi jella wa ngaram ko do ba ke tukum tere na be karam ko fi sili wati semo ede ba fa ngata msila karam ko ay ko nga silia wa nyuma na mai ko ete matenye shi do ka sili ko ere o ya ado ko na ta sili kana do sigile de so do kambe kulu ni mele ka o bi sili nyombe o kambe kulu bita sili ko mate bo kalama afori ga nanga sili nyombe wa nganyo em sili ko no ne ko kibiti ta kan yinama do buka kala no nige no ya be mo biya yele ko ko te o buka kala no nige kulu be sili gido kono gidola chena ko eta anyene bolo ka te mekraka ekira maseli gindola esera ka seli gindola sallallahu alaihi wasallam ay wote hali munafi hali hadisa munun galo darakira la atala ka fode ko akira kumba sigi sahabo bita seli abalole madina ata dugu fetala a occupele te ko foi ko gelen voila ate jihadula ay ta sibini ka kumba sigi te dono ayta seli ale daraja ka boale krai amasi ali ka sili kuma be awa don kuma ka tada angara mo ya sebene ya kuma o bido internet ko no ta ro ka cha ya sebene ya atiu
Nabi an nan kwara dro bato dablali ni kwara ka kwa ni shefu ya kwara ni walju ya kwara da wani da bato dumshauni yaran man ko al awam furu ba mota de kun to lu khuwasu yi awange khuwasu ko ni kerengere la halle ga bato machaya oni kuma numbe abe mufradu de abe ka anyeshi ala kira de ma ko shufe ika sujudu ka alai seli foite min ga de alai farda seli ko fe ka teme shujo nika shufe seli ko ni salatul layl shufe seli ni farda duri morala na mambo farda duri yede karoke ni nabi ka farda chien adabla herete nafla be farda chien ni ya ke kon mana wuli ka seli shufe dron itise ka fajiri seli ida ika wuli ka fajiri seli e kuma fam mana farda duri kadaka fui nafla de mam sa farda yemele ودي قاعدة عند العلماء دون دور كم فلتولا نيونسو تولا أدم دي تيرم غير على لني فوي مين قد عليك تماك فردوك فردا دي أيري بلا ميناي أيري كوتي كوتي سابو كده كافس ولا يمانجي oni shufe seli foto indef farda de ko shufe kwa kasili ko joni ngasili wa innaka la ala khuluqin azim mi angala jugo nyuma yala ango bu'istu li utammima makarim al akhlaq ko kira cikun ye jugo yi o alere min gwa cikun yo da a photo de fly kwa ka wuli ka sujudu ke tari selle ko dede foni tafsir wara balake seli ko ja ko shufe kwa ka sili alai ala an yɛrɛ kan bɛ ko farida kɛ bɛ tɔɔrɔ y'an ma diɲɛ kɔnɔ yan ko lafiya tɛ farida la ko seli farida duuru ko seliji b'o la ko fɛ ko lafiya t'o la ala sufɛ seli na y'anw da la a tilala ka kuma min tugu a la o de b'an siran o ye jumɛn ye waati kɛ dagabɔnda la ye dɛ k'i ka su dɔma su waati jan yɛrɛ de kɛ seli la ko i ka ala subhanahu fo waati jan ka su fanba ɲɛnamaya k'a ka kɛ ten k'a ka su fanba de ɲɛnamaya koyi ni ala kosuma ye ni tasbihu ye ni su jɔli ye ni seli ye k'a ka su dɔmande ko la laylan tawila su waati jan أسلام وعموم بنا واتي من غور دفر سبحانك اللهم وبحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب